bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye araba ye marisi kalo tile fɔlɔ san 2023 ni ye an ka don kibaru waati selen bi don kibaru kɔnɔna la jamana ɲɛma ale kɔni ye yamaruya min di ka sariya sunba kura ka se ka o dilan Mali yɛrɛ kɔni tɔgɔ la baarakɛbaw olu yɛrɛ kɔni taara ka sɛbɛn ka di jamana ɲɛma ma a jɔsi 22 ale ko di an bɛna walalaliko la an ka bi don kibaru kɔnɔna la ka fara o kan dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kɔgala Mayiga Mali minisiri ɲɛma ale taara taama la taama min n'a kɛra Doha kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye Qatar jamana ye an bɛna an da don o fana la walawalali kɔnɔna la ka fara o kan bagan sugu ayiwa o kɔni o dɔ sigira an yɛrɛ fɛ yen place du cinquantenaire la min ni a sigira jɛkulu min fɛ n'u bɛ wele association Mali saga ɲɛta olu ye tile 6 baara min sigi an bɛna an da don o fana la ka walawalali kɔnɔna la ka fara o kan an bɛ taa jamana kɔ kan farafinna farajɛla n'an ye kibaruya min sɔrɔ an bɛ don n'o ye walawalali la ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na an ka bakurubaw kɔnɔna la jamana ɲɛmaayaso kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye fanga ɲɛmaa ye ayiwa ale kɔni ye wele bila maa minnu ma ni olu ye sariya sunba ka se ka o kura o dilan Mali yɛrɛ kɔni tɔgɔ la baara minnu ni olu yɛrɛ kɔni kɛra ka fara o kan baara kuncɛ baaraw o kɛra tile 15 ye ka maliden bɛɛ lajɛlen tɛgɛ yɛrɛ kɔni don a la o baara minnu fɛnɛ ni o kɛra k'o kuncɛ sɛbɛn laban kɔni taara di jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ma wa o sɛbɛn laban kɔnɔna la kumakan caman kɔni olu b'a kɔnɔ dɔw bɛ tali kɛ an ka jamana kanko la fo ka taa se an ka jamana cakɛdaw baara bɛ kɛ ni kan minnu ye ani fanga ɲininaw wa olu ka togoya u ka fanga ɲinitɔnw olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka bi jɔsen 12 o kɔni o min bɛ sariya sunba kura yɛrɛ kɔni kɔnɔ o y'a jira k'a fɔ jamana den bɛɛ lajɛlen kelen kelen anw ka baara kan ka kɛ ka se ka jamana in ka lakana diɲɛ fan o fan an kɛra fan o fan o b'a jira k'a fɔ jamanaden a kelen o kelen ka kɛ Mali kɔnɔ ka kɛ Mali kɔ kan wa maliden bɛɛ lajɛlen ye wolomasiri taba ye min ni o bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana yɛrɛ kɔni lakana o ye a sariya jɔsen 12 yɛrɛ kɔni o kɔnɔna ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kɔgala Mayiga Mali premier ministre ɲɛma ale taara taama la taama min ni a kɛra Qatar jamana yɛrɛ kɔni kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka faaba min ni o ye Doha kɔni ye a bɛ tali kɛ wa sigi min ni a bɛ a ta ko 5nan la n'a bɛ fɔ a ma ko conférence des pays les moins avancés Mali yɛrɛ kɔni sɔrɔlo o jamana ninnu kɔni cɛla o kama dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kɔgala Mayiga ale taara Mali yɛrɛ kɔni tɔgɔ la kɛnɛ in a labɛnna min bɛ tali kɛ diɲɛ keleya tɔnba ale yɛrɛ kɔni ka yamaruya ani a ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka ɲɛsin Qatar jamana yɛrɛ kɔni ma o de kɛra sababu ye ka se ka sigi k'o labɛn i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na bagan sugu min n'a bɛnna anw fɛ ni a labɛnna jɛkulu min fɛ o de ye association Mali saga ɲɛta nin ye tile 6 sigi ye tile 6 sigi min n'a daminɛra février kalo tile 28 san 2023 ka taa bila marisi kalo tile 5 la san 2023 sigi n'a kɛra place du cinquantenaire la a kun ye min ye ka se ka bagan minnu bɛ an yɛrɛ fɛ n'o dɔ ye saga ye ka taa se ba ma ale ni misi ka se ka olu yɛrɛ kɔni don da la cogoya min na wa olu maraliw fo ka taa se u ka baloko o fɛnɛ o bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na min b'a to malidenw olu bɛ se ka sogo k'a sɔrɔ sɔngɔ damatɛmɛjɛ yɛrɛ kɔni na o ko o tɛ se ka sɔrɔ fiyewu fo bagan dumuni o yɛrɛ kɔni o bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na ayiwa o de kɛra olu ka laɲini ani laɲini wɛrɛ minnu bɛ olu fɛ ka ɲɛsin baganko yɛrɛ kɔni ma o de y'u bila ka ni sigi n'a bɛ ta a tako 3nan yɛrɛ kɔni na labɛn a kɛbaaw ye n'o o ye Seydou Traoré ale ye a maa ɲɛma ye fo ka taa se a ka maa ɲɛma dankan yɛrɛ kɔni ma n'o ye Minaɲini Senpara nka kɛnɛ in kan maa caman yɛrɛ kɔni tun bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la chambre d'agriculture o président maa ɲɛmaba n'o o ye Jugu Traoré nka a tun bɛ yen nɔ APCAM ale fɛnɛ maa ɲɛmaaba yɛrɛ kɔni tɔgɔ la Sabalikaɲi Ture ale ka micro la a ye ɲɛfɔli kɛ an bɛ jɛ an k'o lamɛn aw ni ce aw ni baraji ne tɔgɔ Jugu Traoré ne ye Bamakɔ chambre d'agriculture président ye ne bɛ kɛnɛ kan bi ne ka APCAM président fɛnɛ représenté n'o ye Sanusi Buya Sila ye donc n'o ye Sanusi Buya Sila ye ne bɛ télé mɔgɔw ma fo ma waleɲuman dɔn ne nakun ye mun ye ne nakun ye Mali saga ka ɲɛta ka foire ye k'a yira halisa maliyɛnw na ani diɲɛ tɔw la ko Mali saga ko a bɛ ka taa ɲɛ fɔlɔ an tun bɛ sagadenninw de feere wari fitinin na
mais bi tellement sagatigiw ye baara kɛ f'an bɛ saga feere miliyɔn ni miliyɔn donc ne kɔni ne nana kɛnɛ kan yan ne nugu wasara ne ye sagaw ye ne ye baw ye ne ye sɛw ye ne ye sow ye ne ye misiw ye vraiment ne ye nugu wasara bon ne bɛ mun ɲini Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka nin activité in ta ka don ba la n'u ye nin activité ta ka don ba la a ka ca Ala fɛ an ka denmisɛnnin caman tɛ taa sa kɔgɔji la an ka denmisɛnnin caman tɛ juru da mɔgɔ ɲɛ ka moto minɛ u la n'i ye nin saga baarala ninnu caman lajɛ a bɛɛ bɛ bɔ an ka quartier kɔrɔw de kɔnɔ n'o ye Misira ni Bagadaji ni Mɛnɛkura ani a quartier tɔw donc bibi in na a kɛlen don ka denmisɛnnin dɔ mun occuper Ala ni kira de b'a dɔn ne kɔni m'a ɲini ministre du développement rural fɛ n bɛ profiter a ka micro in fɛ a n'a ka caméra in fɛ ka ɲini ministre du développement rural fɛ ka ɲini ministre délégué à l'élevage fɛ ni Ala ni kira sɔnna ma ni Ala ye san wɛrɛ yira an na a ka d'an ye u ka se nin kɛnɛ kan yan o dama tɛ dɛ ka ɲini Bamakɔ gouverneur fɛ Bamakɔ gouverneur ka ɲini a fɛ san wɛrɛ an bɛ fɛ a ka kɛ an nɔfɛ kɛnɛ kan yan ale ni ministre fila bɛɛ n'a y'u sɔrɔ yen a ka d'an ye u ka kɛ kɛnɛ in kan merci. An bɛ taa an ka jamana ko kan kɛrɛnkɛrɛnnen la Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni kan jɛkulu min bɛ n'o ye fanga ɲinitɔn ye min ni a bɛ u ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ ale yɛrɛ kɔni ka fanga ɲinitɔn n'o ye Laurent Gbagbo olu kɔni sifinnakaw bɔra ka taama kɛ taama ninnu kɔni kɔnɔna la denmisɛnnin 4 o tun b'u cɛla minnu ni olu yɛrɛ kɔni ye Irisila Drapeau o kɔni olu taamara n'o ye o min yera olu la fanga tigilamɔgɔw kɔni ye nin denmisɛnnin 4 kɔni minɛ ka se ka u bila bɛrɛ la bɛrɛ min n'a kɛra kasolataga yɛrɛ kɔni ka ɲɛsin nin sifinnaka 4 ma ka sababu kɛ Irisila Drapeau o kɔni o yiriw bolo taama ninnu na. An bɛ taa Tchad jamana kan Mahamat Ahmad Lazina ale fɛnɛ tun ye minisiri kɔrɔ ye Tchad jamana kan bi a kɛra a yera k'a fɔ ale kɔni bɔra u ka jamana kan ka taa min ye Lameriki jamana kan ka sababu kɛ basigibaliya ye ka ɲɛsin a yɛrɛ kɔni ma a sirannen bɛ jamana ɲɛmaaw olu kɔni b'a fɛ ka dankari a la o min ni o hakilina talen bɛ jamana ɲɛmaaw fɛ o de kɛra ale ka sababu ye ka se ka bɔ u ka jamana kan ka taa min ye i dogo États-Unis jamana yɛrɛ kɔni kan. An bɛ taa halisa États-Unis ale ni Chinois jamana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ Chinois olu ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ u ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛw ɲɛnabɔli ma u ka kumalasela n'o ye porte-parole ale kɔni ye laseli kɛ bi an bɛ waati min na Lamɛrikɛn jamana olu kɔni bɛ ka bagabagali wale min ta ka olu yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ ayiwa olu tɛna foyi to yen bilen a ka tɛmɛ olu kɔni b'a jira k'a fɔ Lamɛriki jamana kɔni na ayiwa a b'a la ka ɲin doli min kɛ olu ni Irisilaka jɛ mun bɛ sen na ayiwa ni a bɛ ka kɛ ni bagabagalikanw ale ni kuma misɛnw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu tɛna a den kelen yɛrɛ kɔni to yen bilen a ka tɛmɛ ni a ɲɔgɔnna si yɛrɛ kɔni kɛra jaabi min ni Lamɛrikɛn jamana u n'o ka kan olu yɛrɛ kɔni bɛ o jaabi kɛ ka ɲɛsin Lamɛrikɛn jamana ma ayiwa ko min bɛ tali kɛ kɛlɛkɛminɛnw na minnu ni olu bɛ dugubaw yɛrɛ kɔni ci ka bɛn ni Ukraine ni Russie ka kɛlɛ ye u ko olu bɛ kɛlɛkɛminɛnw k'a di Russie ma o y'olu ka dɛmɛ ni fɛnɛ bɛ dasigi an ka bi donkibaru la tuguni komi ni a b'o kɛla ni anw ye ka se ka o caya k'o jidi k'an ka jɛn ninnu k'olu fɛnɛ cari diɲɛma bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an b'a fɔ a k'an bɛn a sigi wɛrɛ ma